Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في الجبو ومبوفون إسلامي كفولي نوي على كشينا كهنا كبركة الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلي نبو avril kalo kle tan ani fla samba fla ani tan ani kononton kana se jumadon no bena utukalo kle mugan ani fla samba fla ani tan ani kononton o hake mbebe kalo nani ani kle tama an kanubaga an karamogo an jenyo ala ka dine barala no e El Hajj Buna Nyang ale ka faturiye o hukmu konnala a jenyo ala ka dine la no e jamiatu ansar din l'islamiyye keren nyala kay section uli wajulu kene basi ka kenyani odoin akera kay kaso El Hajj Buna Nyang yere ka dudala ansar nyema u bela jelen tume kene kan kay tola wajulu kela akene kan an karamogo a Sheikh Boubacar Kanouté ale de wajulu ke wajulu damnera folikan temelen kofe ka folikan kene bla kataga El Hajj Buna Nyang aka dembayama wala nami tumi an karamogo bolo adon oye edasigi edaire munye ani kunjumeme edasigi la islamia sharia konnala an karamogo wala likanyi anga nyemogo bela jelen to wala kadam na section na kajiki aywa nyengu kunda abla nyanga na dogo kajiki beka amini ka faranyo ka kani kene sigi aywa ankara mogo ani anje nyogo na ananga gid belbele mi klala ana aywa noye السيد الأستاذ الحاج بونا نيانك الله أكبر وفرمسو فلانا أيوة السيد نياماليسو وكابولي لا الله أكبر نيكني نعم أم بسيجي نيكني إنغا بلالانا كوجو الله أكبر ما شيتيا مني كسرو imi yere soro ni kene inka ni balanay batenna o kullu ma qaddara ar-rahman maf'ul Allahu akbar fembe nala yo ke ode bike ya tiadra kan jita bali ola amena ba befo beilamna nyankunda tokola anga président Bakar Traoré section na anga solution président aya monsieur Boyogo na ani akamobe be masawel terrora na akamobe ambalmau liberté de maya be aya o koka befo beila mo sera dena ya China nyankunda ba befo Allahu akbar ka be wala mando beilamna ambangi ni siti alafe amuso nuka boli ya rabbi ala ka hera amin ya rabbi ya rabbi ala ka hera jidi amin ala ka hera jidi amin no bore Musa na sana ngado folu Qur'ani walanda ambe duoke anga sababu mai baka noye Asharif Usman Madan Haidara kangini seti ala fe no famo ka famai kiramo de ala ka koloshi amin rabbi ala ka bona be koloshi amin shirifla ambangi na ala fe ala ka do nu jubuche amin rabbi ankara mo abi fenfe nyini
ani ala chaire be min don na jita do yira tifo ma yamba mina la fala ka ala tiga amin rabbi abisira fenfe nyala ka do anati amin abisira fenfe nyala ka do anati amin ala joro mu di ama joro mu ta fanga ala ka di ama amin atali si ala ka dama amin rabbi ya rabbi ala ka korosi amin ka dogo ajugula amin ala ko kira bu yakama amin sallallahu alaihi rasul wa salim kante ambe foli fulake aya kasoro ka do anga waranda kerenkerenen kono Allahu akbar Sayida Khadija Nyanki aha ani adom so fula furu shiraka aya amolu de ka keneka katola Sayida Nyagale so aha ani Sayida Aminatu Jakte Bomako aya kerenkera la min ka boli do aha o ya Sayida Nyagale so katenna ola foli kerenkerenen ka fara ambalmo muso ta ka min bora ka foli ke aha ambo nyesi ambalmo kaka no ye nyemu da kawo aywa u fo ka do ku ye no ka kandre nyankunda ha ka damna ankoro ke bala no ya blay nyanki aha ka jigi na u bebi fo no kaka u ye min ke ankara mo ye nyana mala madugo masila ma kede kante ambu fo ha ka balma juma yala Allahu akbar duy mo ba don aha iba don duy ndum u benendo be nyogon fe katola u be nyogon fe ange u ye nyogon mine ha ina fo bange ba be ba mina chogo mi den ka nyogon mine ko fe Allahu akbar koro fara dogo ka ha che fara musoka katola halu ka den to da dama ba yere la ka fu be nyogon fe katenna de kante koro ka dogo to da aha dogo ka koro to da skay ni bente duko no tikeo ai ke mandi de bente duko no tike aha ambu fo ka bena no kaka ambu fo ka balma nyuma yala aha ani ka kila ku fo ha domi uyan karamogo famu aya kuma me amogo be u ka famuna Allahu akbar o don jume ha domi an karamogo buna ha abu la sigi Aye. haketo minu fe aha ka fo aya la ngina ba bulo be fe be la fo doni ngini skay ado ya famu kasira dam na no ta kuntino ya manogo tarma famu aha domi abi sugubla na ka bo bitigi falen kono ki bolo bo wari mugula aya ka doni ngini ha ni balmo mi famu ha o tinya ibolo yamandi hani tige ki bla ki ka ki ba ke aha iko ni ba ke nyekumuka katenna ola olu de ya fam dogo fara koroka kasira dam katola ay doni nyini ha ayaso okera mo ni be fiqu don aha ma doni sirawre fiye fiqu konona kerenkera al mazhabul maliki mo ba don na ala jibuna kanyere mala na kun kumana fiqu maliki kay ba don ni be dodo ala katenna de kante wallahi ba don ni be dodo ala ne tiadre sharia do maka do de ko jugu kalangela kachanga sharia do maka do katenna kerenkera al fiqu maliki ha maliki kasira ha ay kalanke karamogo boleya aya ka kalanke ni majiginya aha ka kalanke ni sabali katola terma fam nendo ka kalanke ha balmo bolo ka kalanke mogo bolo hala do ka koroniye katenna de ka majigin ka sabali ha fendo be musa ka gelen ko jugu beti sala ha mogo kalankuma ka be ka togo wati ma togo kuma min togo bila mogo yi don ko karisa o ka sore be kalana beti sola de ai ha Umar kumba fo sabo ye wati be ta'allamu qabla an tasudu Allahu akbar ante ni mi mogo be ka doni nyini awla ati ka doni nyini sana ka ke togotigi aka ke joro tigi note ni kero ye ni ala ma fare ka bi yere boye ne tiae kante itse ka ti sigi ma shikoro ki be harfu kele mine
Allahu akbar kante kay ko ne a bebe alhaji muna to fo sufra kleka o bele beta sigi asiglan sura karamo koro abe doni min tiadre kante afode makota tawadu'ul muta'allimi Allahu akbar la yata'allamu man lam yatawadu' lil-ilm abadan bittifaq al-ulama ote mo ni mi majigin doni ibe sakala ne te doni so beso Allahu akbar tiadre kante sake mo kala ne ngai tike doni bay skay tike doni bay na mo munu yere ba lame ka tisiga ka kene ka lame avec la ka tisigi olu do ko ka kalam ku fe ska to la de kante ngam yo no ya bolo na balma ka famu ska tenna balma ya famu ka sirada koro ya famu dogo ya famu aywa na nie shukru amude ka nyankunda befo aywa généralement kerengera lambe mo fula fo a folo an karamo no e al-Ustaz Ibrahim Nyank ayo ale anyo kodo ya lela aya fa kojugu aya fa kojugu na terma fam nendo donte menasani awon boloka do ka an karamo bunaka kolota na ale de kunya ka kolota la principale القارئ الخاص له كتا وجلكورو لا كا يدوغا كولوتا كاتي وجلكورو لا كيغا كالاندين كا كولوتا ايوه بيتسي كو كده اي سانجاما سكي وين مديغيندي سكاتولا وين مديغين نو amba fola kosobe no gaka ngode buye nyogon fe abe kikono ko alhaji bunaga kalandende ndi gatenna kasoro karamogo jole famutigi qur'ane beba kuna ka kala ka tafsir famu ka faraka hafizu be mufassiru be utikele tama qur'ane durusinga qur'ane kono fe utado Allahu akbar utado amba ina la faraka nyankoro amin rabbi alaka nyema ala amin ka barika ka de barika amin ka wasoro barika amin foli kerengere fulana ambo ka ankoro ke Allahu akbar no ya adam nyangi baba amba fo khasutan ka farambalo muso ka folika skey nebo ke fengele ndoron atomu no nambu don toma aya anante munu don toma fenkele Ustaz buna kayo kono ya kalafiya soro ama duguba kono sigi luanze ya degunke bonyankama kaya kalafiya dawro ko shiro ko ngolo soliyoro karamo yere mogobe ika zawiya min soro bise kalafiya zawiya mina wa inno fe mogone jamatige ça fait bise ki soro yoro mi ma cité degun ayo de laba dogo kenye kanyema ko o foli bakuruba fulana aya ambo ke ambalo muso ndi ankara mo Ustaz buna muso aya ambu fana fo noga ka ngoli ma fo ma fana kan ko fo skatola komi matse ki yere fo akliti soma sike karamo muso ya ma no gode kante terma fo muso bilse ga karamo muso yi ai muso nyuma ka dogobi karamo muso fana afo ma ko aqallul qalil skatenna kuma te karamo mi ati foi ta ka bla foi kono ka bi soro ka kono Allahu akbar karamo mi ya kan nyema ke waqfu ba fo de ma ko al waqfu ki yere ka hayatu ka ke ça fait ka dialama ala bara doron ala bara mi saratini ma siche ni beno che suguma ni masabala tinyande sigatenna ibe sege wa iba sege ni masabali je ebe sege wa ifana ba le sege obike kante nga amaye amadon kuye nyeji dan karamo nyela don kele o ka de kama o ma kede kante amame ai amaye ama benai wa ma shahidna illa ma'alim
andi foyi sharia fambe min do wa men min famba do Allahu akbar skay chebe mo be ka muso nyuma ika be no de min bi hakila sigi kerengira la karamo Allahu akbar mado ne karamo buna kuma to ya sibile ka allame ibado ni wallahi horo muso be ni mbolo munu kai sigatenna kante note kuma de bisi conférence la ça fait wajur kala mo be fen flade la wala ndami labe ne bi bolo aniye afkaru munu labe hakilla fen chama be mo be ko fa be tisebe ni muso jugu bi bolo i bori kaso kuma do depuis soma be fen dai kan sufe ni sigi kibe wajur ke fen fen ni ya fara nyogon ka bi ka mémoire la na seben ndi kuna yakil be babe sigatenna dere kante obike hakil be babe kuma do hali sigilen do bi ka wajur ke ça fait aka action de bene diskuna abika fembe nyakam bikadra kante mais karamo ka kuma ka wasa ka mogo nafa ka maya nafa ka dine nafa ka ke faso jigiye o jigiye in ka faso sego ka diemine fo muso ka ki krefe muni famude bikadra kante munu sabali koro ka don iye wajulu kala de ka do te millionnaire ite milliardaire munu nu e min zoro be kunay uti donde kuna itse min koro wa uyu se beke ka kla ki deme kanyana mara Allahu akbar kiradre kante mo de be voyage la fen jama be o bola teme o yeroma ka soro mu wele ka fie nu kuma joro la a continue wa anya mandi de kante wala mbu fo no waka Sayda Khadija nyang amba fo kani ke ale da karamo muso fole kamina kele nyangunda ya ambado kamna karamo buna be luanzela ankoro ke alhaji be rom ka boye kata ankoro ke baba o kumbe luanzela rom kata faro kai ka kila ka boye kana bingo na kasabali mado imuso folo no manya e ka venir be chiede ma che muso folo na manya wallahi nala mafarika jona ki tegeta e ka venir be chi o chebe na ka to amba fo kani chaire no waka karamo taraka demu ta borara ko barka amin arab Sayda Aminat Jagiti Sayda Nyagalambi nao aleka kile bomo kwa mbafu no kandre ambafu akado ankara moka dukono hana wati majanya ani biche nama faralike nyonka ma faralike makedre nama kalalika ma borotolike ambafu kosobe no gaka kamini seti galafe demunu bugola ala ku bela jile barika amin arabi ya rabbi ala ku barika amin ufa desara fenfe na jie kono ala ko kelisi du amin aseda nyagale shuina kerenkerala ale ka bolido sanjoli furu sandam nati chano o dekleta ai Sere jagala e medresa deke kata gun defu niveau la Mauritanie jamanaka awafo fendo makwal juhud ad-da'awiyya uchama kumbabo Allahu akbar chesiru mouvement dine de melisiraka silameton akumbe silameton do la Mauritanie ayesa jeginke olu do la bara olu kunga joro conférence munu kanka ke muso kuna ka temnyuma na be conférence ka muso lasigi ka anyefuye adobe karajo la adobe ke muso kene uka na nyokona o haraka ukumbabo o mouvement ukumbabo Mauritanie yoro kaya mimbe ay bakaram kaya wajuri kelado o hali rajola
a cɛsiri min k'o la a ka bon kojugu ani mɔgɔ kalan n ye min dɔn n bɛ mɔgɔ yɛrɛ la kalan o la na fil madaris nisawiya ayiwa muso kalanyɔrɔw la skei musa ibuna muso ninnu y'u cɛsiri o la kosɛbɛ o kɛra émission olu b'a bolo radio sow la a y'a cɛsiri na ka fara cɛw kan ka jɔyɔrɔ fa place diinɛ dɛmɛli sira kan o fana jɔyɔrɔba saba b'a bolo hali sisan Allahu akbar section bureau la a bɛ yen udu bureau la a bɛ yen na ka sɔrɔ comité bureau la a bɛ yen siga tɛ n na o la an b'a fɔ a n'o ka kan k'a barikada o ka kan k'a fɔ a ye k'a ni ce ayiwa a yɛrɛ ye Allahu akbar an b'a ɲini se tigɛ ala fɛ na sija ni kɛnɛ ala k'o d'u ma amina rabi walanda fitinin min b'anw bolo na n'an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o la ayiwa maqasidu sharia min al-idad wal-ihdad Allahu akbar kante comme u ko kuma bɛɛ n'a fɔ yɔrɔ don ayiwa a fɔ fɛn ma ko lidasigi ani lidasigi fiqutigiw ko a ma ko al-idda ayiwa o ye mufradu de singulier na a caman ye al-idad ayiwa lidaw na parce que lida ti kelen ye lida suguya ka ca ayiwa o de la u b'a fɔ al-idda u b'a fɔ ko al-idad na lidasigi ye mun ye a qualité ye jumɛn Allahu akbar o yɛrɛ a mɔgɔ an t'an zizo k'a mɔgɔ yɛrɛ bɛ min na kosɛbɛ ayiwa pour que a muso ka lidasigi kante maqasidu sharia min al-idad na al-ihdad hakili la u b'o de wele furuja ayiwa lida kɔnɔ lida tilayɔrɔ filanan ye n'o ye lida min bɛ tali kɛ cɛ fatɔ la o lida in kɔnɔna na ko muso bɛ fɛn wɛrɛ fara a kan a bɛ f'o ma ko furuja o fana munna muso k'o kɛ Allahu akbar kante hali fiqhu kitabu u b'a a kiriw de fɔ ahkamul idda ahkamul ihdad mais maqasidu sharia min al iddad wal ihdad a kitabu fiqhu ninnu kɔnɔ u da timaga la Allahu akbar bon kuma dɔ o ye kusuru fitinin ye an bɛ waati min na bi mɔgɔw mɔgɔ bɛ kow kun na kun bɛ kow la dɛ fɛn si tɛ yen ni kun t'a la munna muso ka lida sigi munna a ka furuja ayiwa kante a bɛ faamu Musa Keyita lahara jɔ don na dalu bɛ yen belebeleba sababu bɛ yen Allahu akbar an karamɔgɔ Buna n b'a fɔ a muso ninnu ye tiɲɛ na an bɛ waati min u bɛ degun na min ka bon siga tɛ n na o degun in n'an kun se don a kun t'u sɔrɔ a ti kɛ dɛrɛ kante walahi ni a kun saba tilen don k'a fɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔ la hadamaden ni ka waati gɛrɛla k'i bɛ labɔ a kalama n'i bɔra a kalama ko n'i ye mɔgɔ hakɛ dɔw sɔrɔ n'olu jɔr'i ye ko jihadi bɛ organiser n'o mɔgɔ hakɛ dara jihadi k'i kama hali bɛɛ de bɛ to a la o kama e bɛ to yen ala yɔrɔ walahi tiɲɛ kun tɛ sa an kun bɛ fara a jihadikɛlaw kan siga tɛ n na dɛrɛ bilahi al-aliyyil azim o bɛ kɛ hali an bɛ to a la lakin al-ajala la yaqtadi zalik skei kante hadamaden si mɔgɔ t'o la ayi nga dalu bɛ lahara de kojugu ko bɛ ko la n'a kɛra ye diɲɛ kɔnɔ a y'i degun cogo o cogo kuma da dɔw ye dalu de Allahu akbar azawaju bi ba'di rijali hujjatun yawm al-qiyamah ka kɛ cɛ dɔw furumuso ye diɲɛ kɔnɔ wallahi o ye dalu de lahara kante sabuna y'o cɛ dɔw ye siga tɛ n na mais hakili la dɔnnibaga dɔw y'a sabati ko hali ka i bolo bila dumuni minan kɔnɔ mɔgɔ dɔw fɛ yen o ye dalu ye lahara aza sabiti na ba'd ulama dɔnnibaga dɔw y'o sabati ka dumuni kɛ dɔw fɛ dama ko bi maa dɔw kisi o bi se ka maa dɔw kisi lahara ni ka kɛ cɛ dɔw furumuso ye dalu dɔ dɛ belebeleba dɔ al-ustaz Buna wahidun min ulaika rijal aqulu hadha bi mil'i fami wallahi mbe nin fɔ nda bɛɛ nda fangelen tɛ de nda bɛɛ Allahu akbar kante ka lida sigi cɛ dɔw kama k'u fatura k'i t'u ka furu la hujjatun yawm al-qiyamah Allahu akbar kante al-i'tidadu min wafati ba'd ar-rijal hujjatun yawm al-qiyamah
والهجبنا واحد من أولئك الرجال الله أكبر والله آه. ما مسوسيتا لا نيني آه. سبا دغون كابو nga نعم ka cedo ka fu ya sigi hujja do la hara daludo musoy سكي كنتي ah يا أدري ala karsa fatura ne de kuma ka fu la ne أها ne de kera karsa furu musoy أها o he dalu بلي بعد أدري o dalu ka bonde كوجبو ya rabbi adalu ala ka minu yi آمين يا ربي adalu ala ka minu yi آمين lida أها aklaro kacha نعم lida yere sharia tugu fe أيا we definition chama diara أها adoko نعم كتربص الأيام التي تتربص فيها المرأة المفارقة لزوجها أيا فلا تتزوج فيها ولا تتعرض للزوج الله أكبر دومنو آه. ni muso bi sigi o doyin kono أها muso min ni ala latige ona te kafara نعم ima akake furusa ye Aya. walma akake fatuli أها o domunu be sigide نعم muso bi sigo kono آه o konna na te furu الله أكبر o konna na te furu présenter ani che siche afodi mako idda سكي العلامة صالح الأزهري عليكم تربص المرأة زمانا معلوما قدره الشارع كنتي دون مغبي نعم على فنكو أيا مسوكا واتي دوسي واتي مي معلوما دونين كون في كوتل أها لدا دونين نعم شرايا بي ولا كا بي فسي فسي أيا قدره الشارع شرعتي مين دانتي نعم كحكي الله أكبر العلامة سيد سابق على فنوكا كتابلا أكو هي اسم للمدة التي تنتظر فيها المرأة أيوة. وتمتنع عن التزويج بعد وفاة زوجها أو فراقه لها الله أكبر واتي مي نعم. كو إداي واتي دي توي واتي مي مصوبا يرب بالفين دي ما كونو أيا كسبتو واتي كونو فال لبان كاسي أها. كسبو كاناتي فرلا نعم. والما تيفاتو الله أكبر هذه التعريفات مختلفة المباني أيوة. لكنها متفقة المعاني سكي كنتي ni definition sabai نعم mo fo chogo yi nyogon je nga lagini bekele كوجبو firma fam فهمنا wala ida e claro bele ba flay أها iddatu talaq نعم. wa iddatu wafa الله أكبر lida mi muso basigi kwa furusa سكي o ya fure أنجي aflana lida mi muso basigi kwa che fato الله أكبر ni fana kelon kele Ah. non yew de bala سكي كنتي e adoy jume iddatu talaq نعم furusa lida ale folo ye iddatul mutallaqati allati tahid الله أكبر muso min ni ale be hayda ye halsa be hayda ye n'o cɛya bila Na'am. o ka idda be yen الله أكبر salasatu aqra quru saba ko quru saba نعم quru saba o dalu ala ko wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna Aywa. salasata quru سكي كنتي qur'ana yo fo أنجي ko muso furu salenw olu be sɔmina kɛ nu yɛrɛ ye quru saba hakɛ kɔnɔ الله أكبر قرو يجمع نعم. دون بو فرن يوم قال اختلفت المذاهب الفقهية أيوة. في تحديد المراد من القرو الله أكبر قرآن لفظ مومي فوق قرو كم سبو نيونا سبادك نعم. يرو مساك ما قرو في فرو او قروي الله نيني يجمع دون بو فرن يوم قال مذهبو نعم حنفية ويوتافو مالكية ويوتافو أيوة. حنابلة ويوتافو نعم. شافية ويوتافو الله أكبر دو كوكو القرو هنا يعني الأطهار الله أكبر semiyaw نعم maliki ye baara kɛ n'o de mbe sinso ka sabu o de y'an ka mazabu ye نعم afiriki kɔnɔ généralement Aya. khasutan mali kɔnɔ الله أكبر imam maliki ka tasira نعم ale ko ko kuranɛ aya ye kurufɛn saba ye min fɔ ni muso cɛya bila n'a b'o saba sigi Na'am. muso min a ka hayida ma tigɛ Aya. k'o ye seniya ye ko saba jɛya ye ko saba نعم a faamuna أفهمنا دي dɔw ko jɛya tɛ de ko hayida de don a ka hayida ye ko saba hanabilaw ye baara kɛ n'o ye نعم imam ahmad bin hanbal saudiya jamana ninnu Aya. emirat fanfɛla ninnu ani qatar fanfɛla ninnu Na'am. ani kuwait fanfɛla ninnu dɔw bɛ yen Aya. olu bɛ baara kɛ n'o de الله أكبر tɛrɛma faamu فهمنا دي
kuranɛ ko quru quru o ye jamu qur quru o caman de quru ye quru kelen do ko hayda do ko jeya do nga aw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ al quru lafzun mushtarak Allahu akbar u b'a fɛn dɔ ma Musa ko asbabul ikhtilafat al fiqhiyya bayna al fuqaha dɔnnibagaw fɔli min kɛra ɲɔgɔn kɔrɔ masala kelen n'i y'a ta i b'a sɔrɔ do kote a fɔ de ma ko dɔnnibagaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ mazabu kunda o fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ in sababu de b'a la siga tɛ na maaw tɛ ko kunfɛ u kun b'u kunfɛ i n'a fɔ bi maa b'a kunfɛ cogo la savants de do u ye kalan kɛ a finma a jɛma ka kuranɛ dɔn ka hadisa dɔn ka sahabaw ka kumakanw dɔn tari m'a faamu ka tila a si tɛ nin bolo ɲɛsin n'a ma ko imamun fi din nin ye limamu ye diinɛ sira kan fo ka sɔrɔ a n'a ka kan an bɛ min ka taabolo ka limamu Malik kira ka misiri kɔnɔ ale de lasigira ye dɔnnibaga 70 de kɛra seere ko la yufti fil madina wa Malik mawjud mɔgɔ si kana ɲininkali jaabi Madina kɔnɔ yan ka Maliki to yen sabu bi safe diinɛ donni na a b'a wasa o dira Maliki ma si ma san 25 sɔrɔ Maliki karamɔgɔya golo ka kira ka kɛ a b'i sigi k'a ko don kira la tuma dɔ n'a sera hadisa ma a b'a fɔ nin kaburu in tigi kɔtɛ a b'a bolo kɛ ten a ye san 60 k'o la Madina kɔnɔ sabu a ye si sɔrɔ san 60 tuna sana a bɛ kira place la misiri kɔnɔ misiriw tɛ kelen dɛ Maliki tun bɛ sigi yɔrɔ min kira sigi yɔrɔ de don dɔ la Maliki ɲininkara ko yalima i delila ka bɔ Hanifa ye wa a k'u ma ko walahi n ye cɛ ye n'a ko kuru ka yɛlɛma ka kɛ sanu ye n'a dala ka ye kuru bɛ yɛlɛma k'a sɔrɔ a nana kalan dɔ k'a bolo nka a ma janya dɛ a ye hadisa dɔw minɛ a bolo o waati la hadisaw qualité kun tɛ kelen ye hadisa minnu bɛ lakali Madina ani hadisa minnu bɛ lakali Iraki jamanaw kan kuma dɔw hadisa donnaw fɛ o qualité tɛ kelen ye i n'a fɔ ni ko chinois téléphone ni zapo téléphone i m'a faamu hadisa kuma dɔw minnu sigiyɔrɔ bɛnna Iraki jamanaw kan u ye kalan kɛ cogo o cogo kuma bɛ u b'a kanu ka taa kalan dɔ kɛ fo kira bange Madina f'a ka dugu la n'i taara n'i ye karamɔgɔ min sɔrɔ tɛti kɛ i bɛ gɛrɛ o de la Abu Hanifa donna Madina a y'a sɔrɔ Maliki kun bɛ karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen dɛ mais Maliki bɛɛ sɔnna min ye Maliki a taara hadisa dɔ minɛ a la n'o tɛ Maliki sigira karamɔgɔya bolo ka karamɔgɔw to yen ka karamɔgɔ dɔw to yen mais u bɛɛ sɔnna a ma f'an ka kira sigiyɔrɔ to nin kamalen bolo Malik bin Anas imamu Darul Hijra a sabanan iddatul mutallaqa al-hamil muso min furu sara k'a sɔrɔ a kɔnɔman don o ka lida ye ka kɔnɔ in bila o kɔrɔ a jiginni n'ale jiginna dɔrɔn a ka ida banna a ka furusa in na o dalilu ye Ala ko wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna a ko kɔnɔtigiw muso furusalenw na minnu kɔnɔ ɲunnen don olu ka lida dan ye u kɔnɔ ka fɛgɛya kɔnɔ ka bila ida a naanina muso min bɛ ida sigi furusa sira kan ale ti tahid ale ba haida in nka a ka haida de tigɛra o fana ye suguya fila de min t'a tigɛra sababu kama sababu min n'a dɔɔnen don i n'a fɔ sindi a bɛ sin na so dɔw bɛ n'u bɛ sin na u tɛ haida ye o tɛ walima bana dɔw bɛ n'a ye muso min na a ka haida bɛ tigɛ olu ka laada o ye intizaru awdatil haid ale b'a ka laada haida de kɔnɔ a bɛ to sigilen ida a bɛ to sigilen fo haida kana ni haida nana ale bɛ jumɛn ale bɛ lida kɛ ni haida haki ni haida de a bɛ lida kɛ ni haida de hali n'o waati janyana a kɔni bɛ haida in kɔnɔ fo n'a seginna sabu ale ka haida jeli ale ka haida joli o sababu o dɔɔnen don a bɛ faamu a filanan min ka haida jɔra sababu kama sababu min n'a dɔɔnen tɛ a ma dɔn ale kɔni ka haida tigɛra dɔrɔn nka haida in a tigɛra kun min kama a ma dɔn ale ka kiri de ale bɛ lida sigi fo san 1 dafalen san 1 kɔnɔ kalo 9 min bɛ yen o ye
ko a b'o kɛ kɔnɔ kama ma fɔlɔ ni kalo kɔnɔntɔn in dafara kɔnɔ si t'a la k'a kɛ kalo 3 wɛrɛ fara kan o kalo 3 in o de ye lida ye kɔnɔntɔn in bɛ kɛ kɔnɔko lajɛli kama sabanan sa kɔnɔ ma sɔrɔ kɔnɔntɔn dafara sisan a bɛ kalo 3 wɛrɛ kɛ o ye lida yɛrɛ hakɛ Allahu akbar kante a duruna iddatul mutallaqati ghayril madkhul biha muso min furu sara k'a sɔrɔ a cɛ ma ladon cɛ bɛ muso don ɲini a bɛ fura ma fɛn bɛɛ bi dafa nka a ma don san'a ka don a furu bi sa ma faamu o muso masina o ka kiri k'a fɔ lida t'o kan Allahu akbar lida furusa lida ngan b'o de furusa lida t'a kan o dalilu ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayyuhal ladhina amanu iza nakahtumul mu'minati thumma طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها سورة الأحزاب آية بنا نكون أو تشوناو يمسو منفرو أيو فروسا كسر ما سوما أكرو مادو أو ما سوما وما داك فرولا أيوة ليدا سيتي واجبي أو يؤلوكا amuso masina ate lida si no ye furusa lida ye ma fato lida fo de sisan no bore lida sigi mi no be ke furusa kama o de nga poye fulana ye asabana iddatul wafat lida mi mesi fatoli kama o de lida suya fulana ye وبتام مسوسوغا فلادرو عدة المتوفى عنها زوجها الحائل اسكي الحرة أنت من فلو منونا بفرسا لداي الله أكبر سيسا يمين دامنا بفاتولي لداي ني مسوتي فاتورا أبي لدا مسي وفلو مسو مياتي فاتورا كونو تالا قالوا ناني كليتا الله أكبر لقول الشارع الحكيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 على كوتي أكو تيمونو نو بفاتو أو تشولا وبكلاك موسو تو كوفي أو موسو نونو وبسومنالي كويرو كونا تفاتو لي كالو ناني أنيكليتا الله أكبر دفالي sa aflana wa iddatul hamil skay min ce fatura ka sura la jolen Allahu akbar o ka lida sigili kuma fla kene mambala kele inti soma mini maliki ka mazawbe nyogonda mbi dawom kuma ba fla de bola mini malika mazawbe nyogonda doron o de akono blali Allah akbar ale ka lida na jigi wad'u hamliha kamilan kono bela jele okoro hani duru de batigi kono ay kelenji afora dorebe lida mabande fo duruna ga dafa fo dembe ka bwako Allahu akbar ni kelenda bado abana bora lidala skey oye musomi ni kasura che fatura kasura alla jolendo o kechogo yi ani ni cɛ ya muso furu sa ka sɔrɔ ala jɔlen don o kiri bɛɛ kelen an tɛmɛna o aya de la wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna a faamuna de tɔyi o la an bɛna se poye min ma an mɔgɔ b'o yɛrɛ de la ka tɛmɛ nin kiri ninnu kan lida walima an bɛ furuja ta fɔlɔ al-ihdad ale fara sharia ye do fala an bɛ tila ka laban olu bɛɛ kunna furuja ale ye don fugotigiw ka ɲɛfɔli la o de alla taqruba al-mu'taddatu min al-wafati shay'an min az-zina bi huliyin aw kuhulin aw ghayri dhalik sisan n'a fɔra furuja o de muso k'a to lida la fatoli lida a k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ masiri bɛɛ la fini kasadiyala fɛn bɛɛ a k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ la fo de ma ko furuja o fana ye wajibi de wajibun shari'an kɛrɛnkɛrɛnla imam malik ka taasira kan fɛn fɛn fini o fini n'o ye fini couleur maw ye fini o fini valeur b'a la a ti bɛn ka nin ji don
Allahu akbar. Par exemple, on fait un besoin fini. A Hollande fera reshika. Na. On a nous vaccine nous. Ayo. Ate nous chido. Allahu akbar. Ngambe vaccine qualité nous ma valeur be mun. Voilà, on a nous. Ayo. Hein? Na. O balendo muso e ka to fujara. Eskay. Abaso be jume werela atibe Na. kulla kasa dialo Ayo. ina fo parfum ani tulu munu ni kasa babu la kasa kadji kosobe Na. note tulu kasantan mofo don baga do mambasi do wala Ayo. terma fom nan. ani jabe nunu ati jabe la bara Eskay. hali kale mbeda nyela ata la bara Allahu akbar. fo yoro kele fo yoro kele Ayo. o e jume a masala do nana Na. ko masalatul iktihali للضرورة خلال الإحداد إسكا بيبي والما تبي نقدر يا توم شوكا كاليدا نيلا كو أبيبي والما تبي درة جيلين كم دون بابا فانتاما ما باسي دوار إتيو كاد دلوكا كيني أو دلو إندوي إنا فو ني ندمين بال ندمين دوبي كالي كيام كو أبيبي أبي كاليدا أنيلا nga olu do ko kaka da sufi akana da klefe Allahu akbar. terma fom wala abibe o yorola kale kake durura kama Allahu akbar. musa fendo be atibe nga kuma do abibe li durura o sabaklendo don magaw yoro fiqu tigu yoro qaida do be o ba fama qaidatun fiqhiyya o qaida bi kanto ko ad-daruratu tubihu al-mahzurat Allahu akbar. wa qaida fiqhiyya badi regli bado fiqu dono kasiraka ko darura gelun o be fe haram yalun da Allahu akbar. iba fam darura gele abe fe haram yalun da mba misala do diman kleina ina fo cheka muso furake docteur ya siraka e a muso bi bana metu di e chewde maw azem club no na nyo na obu furake kuma do la jigilla ni muso desera ube wele kana terma fam fil asli al asl fi sharia ghayr jaiz haram aslu la tibe sharia la Allahu akbar. la muso tina iwaranga chekoro ka ba furake wal maka visdikala fil asl شرعا لكن في الفرع أو في الإطار الضروري أو في إطار مراعاة الظروف والأحوال يجوز درا يرولا الدغلا أو دغلين دبون فيها تشيكا مسافرك والمكا فيزيكالا كالا جيجي ونانا منا لفقد الطبيبات المختصات عندنا دكتور موسو منوي كلامباكي دكتور يري موسو اسراكا او كدوغا فيا فرما فهم ولا نيمي بانغي جو كاتا لاسلين دمينا كو كافو دكتور تشي دوما او كاتا دكتور سولا وني موسو تي على تشي موسو سيتي على موسو تي فراكي واتي سيبولو كانا مغالا فرما فهم كا جيغين كايلي ابي فويه كو كا امنا كا فوسو ايوا امسو كا فراكي اوبيكي سابي باسرو ديفو با كونغولولا سيغاتولا terma fam ni yoro ina bu fon ma ko taqarub ta'adul al maqasid maqsad fla de nyogo soya wal makmodo ba fu ta'arud al maslaha wal mafsada terma fam muso doronde ka muso furake o maslaha de muso ka dine ko losili kam nga o maslaha o ni mafsada do de bi nyogo soro ni muso te chede ba furake ani kun kolosili kama parce que yoro na cheka furake ni kun kolosili kama o kafsa kimetani muso hana bisa ko muso masoro ka furake Allahu akbar otibe terma fo o de la don bago de wala lendo sharia hukumu kunana Allahu akbar wala niya de temina hidadu muso ba ire kolosi kale ato daniela hidadu min fleni ale ko bonyina koju tellement ka kabon sharia ko hali folo jonya kumbe watimina jomuso di muso demseni na furula tellement fo nu bebe lidake hali kitabiyatu ina fo chrétien muso walma yawdiya muso na furula no islamechema ni islamechema vatora doko kabe furu aka furuja keli imam malika mazhabla kuma fulabala akuma mi noye mashhure ba fukal mashhur fil mazhab al maliki ko abe furuja shi na fa mbalma munu be europe nuri na america ni tuba muso bubu na da do fatura sisa amso kan kala fa ma ka furuja shi sigatala nuna nya na la nuna nya na aywa
iba fam aka furuja sigi Naam. ni kenye islami imam malik mazhabla kuma fula ko wajibi te kele Aywa. doyin ko wajibi do Allah wanga fam na ode ka kele afamna نعم ono bora sisa maqasidu sharia ايوه min iddati alwafat الله اكبر furu lida min besi muna lida kasi ايوه ni ce fatura ولا muna musoka fujaki نعم point nani nyogona be ola a point follow نعم maqasidu tugu fe ko ma'rifatu bara'ati rahim الله اكبر حفظا للنسل من الاختلاط وحفظ النسل من المقاصد الضرورية الخمسة كو كورسا كونو بركة دوني فندي ولو يرو الرحم دنجو نكسر فندي كسبب ورسا كبونو ككولوسيو كنا نيغامي نيغانا الله اكبر نافرا دو فاتورا مسو كفروت ديريكت كو بونو كنا نيغامي اسكي bono kan nyagami ka go sharia e fuka dante سيغاتنا دك haramadem bokolo ka kolosi terma fum bolo ka nyeshi dembe ma ko kasa de deni ajelendo pas afoma ko doruriyun shar'iyyan اسكي كنتي way durra de sharia الله اكبر fenduru be dine be nano fenduru kolosi kam الله اكبر dine be na kunyo de fenduru ka kolosi no fenduru inte hali maya nyumante سيغاتنا نو فندورو انت دينتي يا سوبيتي بافو ديماكو المقاصد الضروريه الخمسه الله اكبر حفظ الدين حفظ النفس حفظ العقل حفظ النسل وحفظ المال اسكي كنتي نعم افولو حفظ الدين دينك كولوس ايوه ترما فهم فهمنا دينك كولوسلي دانغانا كرالا واجب اسلاميوكا ودلا جادي كرا واجبي ناو كونانا اسكي ama fakata baga mo ma jaga ku ka do islam ala la ni jadu kunda jadu kundo e jume islamo ambe fe ka to ka wajuluke ambe fe ka to ka apeluke ambe kuma munuke dine ka chiri ambe mouvement munuke ni dine jugo ko tike الله اكبر misiru abekachi misirite wele fo teke wahala obala butimina ya dabla oye jadu kundo انجي parce que no make labana dine betu سيغاتنا perma fom oye jadu kundo yi o kunya bi foma de ko addifa laysa al muhajama ايوه hakaza addifa ani din ka dine defend jugu kana dangarala ani kata bindo ka jago afuka ke islamé la اسكي bal la ikraha fi din كنتي karabalte dinara ni min sona ka convaincu abana ni min masaya toy aw ma da ala de ya do ale nyebal سيغاتو لا دري ala sona ka to abe fiye mi saman ka bla muna eta to ina ka kafiriya ما نيوان دي lakum dinukum waliyati نعم tellement fam mais ay wajulu ke islamé ay ke telewula ay ke radiola ay conférence ke nationalement internationalement ni min convaincre na ta di farauka انجي وبكتا ni min wa ti faraka ya to وبكا نعم ola jadi o kundo ina fuka dine kolosi سيغاتو لا kun filana ni kun kolosili hakli kolosili ni kunta o de la mo faka nuna haram la سيغاتنا baya article do tenti ma fa انجي nti ni fa sabu ni sima kan ni were faka fo mi ninda الله اكبر fa faka kun نعم fa faka kun الله اكبر perma fo asabana hakli kolosili we dine kan lengini badwe o de la gulo nunu haramna ani doroku nunu fefe me dankari hakilla sharia ya be haram سيغاتو لا دري كنتي ani shisha nunu ube signifie miye ka sama fu be shishibo haram de اسكي ولا بي haram de la tibi perma fo فهمنا ona nyogona al hashish akacha نعم toy ani ananina hifzu an-nas bokolo ka kolosi bokolo dongo dembe tunje kono pa be kana sira kelendoro note de nasira e flade do ko saba de nasira folo furu sira aflana jonya sira ba fo de mako atasarri o tien sisa asabana oye bolon kono na den kana sununguka
no ye nyamadenya sira ye o sabai sharia la sharia ye fila sabati ay kelen bali furu sira ani jonya sira jomuso yasa e se ka den sɔrɔ a fɛ ni ye den sɔrɔ ni den wolola don min ale ni ka jomuso tɔw ti kelen hala ale tɔgɔ bi yɛlɛma sharia la b'a fɔ de ko ummul waladi ummul waladi ani jomuso tɔw ti kelen de wa n'a mariki sara don ale ka hɔrɔnyara maa ka juru t'a la a ka juru tɛ maa la tellement que furu ka bon tellement fɔ lida bɛ furu min kɔnɔ de a ka bon fo k'a dan tɛ wala o bonye kama ko k'a lajɛ ni bokolo fɛnnen don a filanan alwafa li zawji ka danaya dafa furu cɛ ko sabu furu tin b'a kɔnɔ deli b'a kɔnɔ ni cɛ fatura ko a yira mɔgɔw la u tun bɛ maa kunna furusa lida kun b'a dɔ y'o ye furuja fana kɛ kana fini ɲuman don kana fini dakamana don kana kasa diyara kɛ kana kalada kan'i masiri walasa mɔgɔw k'a dɔn ko karisa hojununa a cɛ saya kama o ye furuja o y'o kun tɛrɛma fɔ n bɛ k'o ɲagami ɲɔgɔn na n'o tɛ n kun y'a bɛɛ détaillé a faamuna ani at-tanwihu bi fakhamati zawaj k'a yira mɔgɔw la ko furu ye fɛnba de o min jasilen don anw fɛ yan bi furu bɛ dala mɔgɔ mɔgɔ la a ka dɔgɔ de kojugu ni furu kun bɛ dala i n'a fɔ sariya y'a kɛ dala cogo min furu problème kun ti caya abada ni cɛ fatura dɔrɔn ko f'a ka dɔn de fɛn kun b'i ni ɲɔgɔn cɛ min tɔgɔ furu wa furu tɛ fɛn fitinin kante munna yuqadu bi amanatin wa ahad Allahu akbar bayna jama'atin min ar-rijal denmisɛnw t'a siri ko hali musow dama kana furu siri hali muso yɛrɛ a ti ba k'a yɛrɛ ka furu siri mamale ka mazabu la cɛw al-udul danaya mɔgɔw n b'a jɔlenw a ye taa fara ɲɔgɔn kan hakilitigi dama wa seerew ka k'a la waliw ka k'a la ko sabu an bɛ fɛn min kɛnɛ k'a fɔ de ma furu bolo ka yira den na k'a fa filɛ nin walima karisa den nin fɛn kelen min b'a kɛ o de ye furu ye o tɛ fɛn fitinin dɛ ko n'o furu in jɔra ka sababu kɛ fatoli ye ko a ka don muso la ko a cɛ fatura a faamuna ala ka sabu ɲuman k'an ye amin arabi ala k'an sutura amin ala k'an laban ɲɛ amin an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ dugawu ɲina an karamɔgɔ ye ka ko dugawu ɲinaw ta ɲɛ n'o y'a seyida bunaɲanki funakɛni min bɛ musa ye kun b'a dɔn kojugu farisu dawa cɛ min y'a ka ɲɛnɛmaya kɛ wakufu ye a mɔnɛ b'o du la faso jamana ka sirifu dɛmɛ ka ɲɛnɛmaya bɛɛ tɛrɛma faamu cɛw ka ca nka cɛ dɔw ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ wallahi cɛ dɔw bɛ yen u kelen dɔrɔn i bɛ n'i ye cɛw lajɔ ba kelen i bɛ ba kelen dɔw jate fo 10 ka ba kelen jate fo 10 i tɛ o cɛ ninnu dɔw ɲɔgɔnna kelen sɔrɔ ba kelen cɛw tɛ kelen wallahi karamɔgɔw tɛ kelen dɔnnibagaw tɛ kelen kursitigiw tɛ kelen silamɛya tanyana cɛ la min ka bon kayi dugu bɛ alhaji buna don kayi misiriba b'a don kayi arajo b'a don mali b'a don segu jamana b'a don kolokani b'a don kɛnba jamana b'a don a ye fɛn fila sɔrɔ a ka gɛlɛ o ka dafa dɔnnibaga la fɛn fila dɔrɔn bi da o de ma ashaja'atu wal qana'a wallahi mɔgɔ b'a don i b'a sariya ashaja'a cɛya ka kɛ cɛ jɔlen cɛ farinya ani kariya min b'i bolo a to yen ni mɔgɔ t'a la min bɛ n bolo o bɛ ne bolo ashaja'a wal qana'a ka kari ne b'a sariya yan mɔgɔ ye alhaduna wele yan ka wari d'a ma tɛrɛma faamu ni hakɛ in ta i k'o di tɔn ma ni hakɛ in o y'i yɛrɛ ta ye ni hakili ma nsusu a bɛ 500 bɔ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ wele k'a d'u ma ya o kɛra dɔnna don min a ka besoin caman bɛ yen a ka gɛlɛn a ma o ca ni san 5 oui a sɔrɔ an fa Sibi Sɔrɔba ka waati don ni minɛ nin ta yɛrɛ de ta don a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ wele ko a ye hɔn karisa ko ten tɛrɛma fɔ c'est ça a fɔ de ma ko alqana kari
dɔnnibaga ka ca wajulikɛla ka ca famti ka ca mais diinɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ cɛ mun na wallahi allazina la yakhafuna fillahi lawmata laimin u tɛ siran maa si ɲɛ ko wari b'i kunna k'i ye faama ye k'i ye setigi ye k'i ye dɔnnibaga ye o ka dɔgɔ dɔnnibagaw la ni karamɔgɔ buna mana sigi mɔgɔ mɔgɔ b'a ɲɛ kɔrɔ a bɛ komi a ɲɛ tɛ ale kɛra mɔgɔ mɔgɔ y'a ɲɛ t'i la a mɔgɔ bɛ ka min fɔ a b'a fɔ ka taa ci fɛ terima fɔ ka tila ka kariya a ma nata maa si la o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ yarabi ala ka hinɛ ka dayɔrɔ sumaya ka denw barika yarabi ala ka denw barika seyida ɲagala ka boli ala k'a kɛ hɛrɛ ye seyida khadija ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ ala k'a taa ɲuman se den ninnu ala k'u bɛɛ barika ala k'u kɔlɔsi ɲankunda k'u ni ce u ka balimaya ala k'a sinsin yarabi ala k'a jidi ala k'a barika ala k'o kira bonya kama shirifu bonya kama kuranɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ alahu taala deli kɛnɛ min sigilen filɛ an karamɔgɔ elhaji buna ɲang ala ma hinɛ la tɔgɔ la ala k'a kɛ hinɛ ani nɛɛma ye k'a fara a ka hinɛ n'a ka nɛɛmaw kan a ye minnu sɔrɔ an ye a ye taara ka minnu to a kɔ a jɛɲɔgɔnw a furuɲɔgɔnw a denw ya rabi ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ala ka mɛn ka sarakati ni duwawu don kɛ a ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya